Ne tun nana fini ni bɛ jabali ma cɛ lomɔgɔrɔ de nana wuli koyi n'o tɛ han sunɔgɔ na tɛlɛn ta n ta fini si tun ma cɛ fɔlɔ. O kuma nin bɛɛ to yen sa ni dɔ bɛ ne na bi han nin ko in kelen bɛ ka ne jɔrɔ ka ne hami ni ne yɛrɛ de ma ne ɲininka ne ni kun tɛ lafiya nin ye ne su joli de ye ne bɛ ka sugo loma kɔnɔ la a ka fini ko in na ne ko a y'a ka fini don de wa. Nana o tɛ ne t'i kun fɛ o la de. E b'a dɔn ne ne ye famana o. Ɔ e y'o dɔn cogo di? O tuma e ni ne ka teriya ye nkalon de ye wa? Tiɲɛna n dara la bi n'i bɛ n fɛ kosɛbɛ yɛrɛ. O tuma halisa e kun sigalen don ne ka teriya la. Ayi n tun dalen don e la o. Mɛ nin ye bolofa de fara a kan. O diyara n ye. Naam. Bɔlɔn tun don. Dawuda. I ja sigi. Ayi ne tɛ se ka n ja sigi kɔrɔ. I k'i hakili sigi. Ayi kɔrɔ ne tɛ se ka n hakili sigi. I y'a faamu wa? Ayi ne tɛ se ka n hakili sigi sa. Ne dɔgɔnin de y'i ye. I y'a faamu wa? N kɔrɔ. An bɛɛ ye fa kelen denw ye. N kɔrɔ. Wa an bɛɛ ye ba kelen denw ye. Loma kɔnɔ. Yɔrɔ ma deli k'i wele loma kɔnɔ. Loma kɔnɔ i bolo bɔ n kan. I bolo bɔ n kan. Ayi i na fini bɔ yɔrɔ min na i b'o de fɔ n ye. I kan'i bolo la n kan ka ni fini to i kan na. E ni ne faralen ka fini min to i kan na o tɛ nin de. I wale mɛnɛ kɛ ni fini ta la yɔrɔ min na hali k'a bila a nɔ. N kɔrɔ wa nin fini bila a nɔ rɔ dɛ e ka nin fugula nɔ ye nɔ ye. An kɔrɔ. Dawuda. Dawuda n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna. Ne ni e. An bɛɛ de ye kelen ye. Ne y'o dɔn. Wa an bɛɛ ye joli kelen. Awɔ ne y'o dɔn. Ne tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a dogo i la. Awɔ. Minfɛn ani kɔnfɛn kɛlɛkɔrɔsa ani kurajutigɛ ka taa sira fɛ ka segin ŋuya fɛ sira dɔnbaliya tɛ san 27 ne donsoba ne ni jinɛw de bɛ baara la aw bɛ ne kɔ aw ni ne ma ɲɔgɔn n bɔra dɛ ka s'aw ma yan bi jinɛw ye fɛn dɔ yira n na ko n kana aw ma ɲininka san 27 bi aw ni ne tɛ ɲɔgɔn ye dɔ le ye lomakɔnɔkɔ dibi rɔ suya dibi lanɔgɔ dibi fɛn min lolo dogora sukɛw la sumusow la ɲagaw la k'i bɛ bila ko dibi la mɔgɔ tɛ s'o la dibi la dɛ lomakɔnɔ de ko don dagabanan de k'a daminɛ lomakɔnɔ fa o fa o fana fa lomakɔnɔ kirifara nin bɛɛ la fo ka na bila ne donsoba la ne jinɛkuntigi la. Lomakɔnɔ y'a ka fini ta kɛ. A y'a ka cɛya fini n'a ka masaya fini ta. Allahu akibaru. A n'a ka donse fini. A y'o ta. Ne bɔra cɛkɔrɔba in fɛ o. I b'a dɔn Nana. Ala ko kulonkɛ t'a la dɛ. Wa ne dara la ko ala bɛ ka tila ka da ala ka sabu fana la ko ja ko tiɲɛ bɛ sabu la. Lumakɔnɔ donfini bɛ di ne ma don min kama o y'a sɔrɔ ne jigila tigɛlen don ala la. Mais cɛkɔrɔba ye fini di ko ne ka fini kalifa. Ne siranna adamadenw ye. Ne taara fini kalifa kungo kɔnɔ. Nana ne bɛ ka kabako de f'e ɲɛna. N'a fɔra e ɲɛna ko ne taara fini nin dalen sɔrɔ, ne y'a bila don min kama n taara dalen sɔrɔ yen ka tila ka taa sɔrɔ fɛn farala kalifa in kan min ni fini tɛ kelen. Nkalon n bɛ ka gundo kuma de f'i ye, su ye sutara de ye. N bɛ ka kabako kuma de f'i ɲɛna tan. Ne taara sɔrɔ fugula de faralen don lumakɔnɔ n ka fini dilen kan. Cɛkɔrɔba tun ye guleki, a y'o de di ne ma ani n tanan kelen. Awɔ. Kabako. Wa n taara ta, taara di cɛkɔrɔba ma, a ko ko n ka n sen bɔ a la. Lumakɔnɔ de bɔra n kan bi ka na i jɔ n kɛrɛfɛ k'o fini to a la. Nana. Alahu akibaru. Nka a tɛ ɲɛ ma, i ka n dɛmɛ. E ala. E bɛ hami ka jɔrɔ min na kuma bɛɛ ne b'o de f'i ɲɛna. Lumakɔnɔ ni Dawuda tɛ ka se ka bɛn. Ee denkɛnin fila a ti ka ɲɔgɔn ye dɛ. Kuma ne bɛ min f'i ye, lumakɔnɔ ladi dɔrɔn. Hali ni Dawuda ma k'a fɛ, i jija i ta in kan a ka k'a fɛ. Dawuda, ne tɛ maakɔrɔba den ye dɛ. An bɛɛ de ye maa fitinin den ye. Ayi, an tɛ maa fitinin den ye, an bɛɛ tɛ maa fitinin den ye dɛ. E maakɔrɔba si min, ne maa fitinin si min. Wa maa fitinin y'a yira n na fana, e ne kɔrɔ de. Maakɔrɔba ma kɔlɔkɔlɔ d'ale ka du nin kɔnɔ. Bon ne dun b'a dɔn ne ko ka di maa fitinin ye, ne ko ka di ba ye. I y'a mɛn? Bon kana fɔ o la ko e filɛ nin ye, e bɔra ka taa baara la, ba n bɛ ɲininkali kɛ o, n ko ba y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka to du kɔnɔ. Ba yɛrɛ de bɔra sisan, o de kama ne bɔra ka na n sigi duda la. Wa biriki min filɛ ka gosi nin, ba de ko k'ale bɛ nin so jɔ ko k'a di ne ma. O tɛ problème ye. Awɔ, ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ so sanfɛ. N bɛ mun f'i ɲɛna Dawuda, du in ye e de ta ye. Du n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ e de ta ye. Cogo di? N bɛ k'o de f'i ɲɛna, n k'e ne dɔgɔnin de. Ne tɛ foyi bɔ e ta la. Ba de. I y'a faamu? A bɛ ka mun f'i ɲɛna? Ayi. N lamɛn sa. Ne ba ti ba ye dɛ. E ba ye maakɔrɔba ye, ne ba ye maa fitinin ye. E tɛna maa fitinin bɔ ne ba ya la. Ne y'a si min. Bon ne y'a si min a banna. Bon ne y'a si min a banna, o ye kungo de ye. Bon ne de ye maa fitinin si min. Bon ne ma maakɔrɔba si min. Bon maakɔrɔba de y'i ba ye. Awɔ, kana fɔ k'i bɛ ninnu fini don k'a fɔ k'i bɛ na ne ja bugɔ dɛ. I y'a mɛn? Ayi dɛ. Kana fɔ. E ye denmisɛnnin de ye, e tɛ ko dɔn. Ne kelen tɛ, ne ma fɔlɔ denmisɛnninya la koyi. Ne kelen ma. Kuma min bɛ ka don i tulo kɔrɔ. Ne kɔrɔ de ye mais ne kelen ma fɔlɔ denmisɛnninya la koyi. Kuma min bɛ ka don i tulo kɔrɔ, kuma ninnu to yen. Foyi tɛ ka don ne tulo kɔrɔ, foyi tɛ ka don ne tulo kɔrɔ. Bon ni fɛn tɛ ka don i tulo kɔrɔ, a ka di an ka kɛ kelen ye de. N'i y'a ye ne bɛ ka boli boli e nɔfɛ ka kolokolo e la, parce que an bɛɛ fa kelen, an bɛɛ ba kelen, an bɛɛ dukɔnɔden kelen. Donc n tɛ fɛ ko dɔ bɛ yen o ka tɛmɛ ne n'e cɛ. Bon e bɛ ka ko min kɛ, ne ne tɛ se ka bɛn kelen ma koyi. E bɛ ka ko min kɛ ne la, ne de tɛ se ka bɛn kelen ma koyi. Ne bɛ ka mun k'e la? Voilà. Cogo di, cogo di e filɛ nin ye du kɔnɔ yan, cogo di an ka du kɔnɔ yan, ko ko mana wuli a bɛ fɔ ko e cogo di? Ne tɛ e ye. Ko mana wuli a bɛ fɔ ko loma kɔnɔ. Hali i jɔ, hali o don ko ba ye misi min san k'a y'a bila e tɔgɔ la. Dawuda, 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 i bɛ ka mun bila i dusukun na, o to yen. I bɛ ka miirina minnu ta, miirina ɲɛnama tɛ. Bon hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, maakɔrɔba de ye fini san k'a di e ma. Nin maakɔrɔba ye san k'a di ma. Munna ni ne maakɔrɔba den, munna a tɛ dɔ san k'a di ne ma? Gogo. Gogo bɛ k'a bila fili de kɔnɔ. I ka kuma bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye. I dun ka da o kuma in na, don dɔ i bɛna n ka kuma in tiɲɛ fɔ n ɲɛna. N'i y'a ye Dawuda bɛ fili fili la bi, Gogo de don dɛ. Gogo de don. K'a fɔ ko ne de ko. O ko bɛ ɲɛnabɔ nin cogo in na. A ɲɛnabɔ man di dɛ, mais a tɛ ɲɛ a fɛ fɛnɛ k'i sinsin. Ne sinsinnen, e bɛ ne dɔn, ne sinsinnen. Halisa walayi ne b'i dɔn. Hali ne bɔra sisan k'a fɔ loma kɔnɔ ɲɛna, ne tɛ kuma cɛnin fɛ, ni ne m'a fɔ k'a dɔgɔnin ye Dawuda ye. Ala de ɲɛ bɛ ne la. Ne bɛ kuma ni loma kɔnɔ, Ala de ye ne ni loma kɔnɔ sabanan ye dɛ. N'a y'a sɔrɔ n bɛ juguman de fɔ mɛlɛkɛnin ye, tɛ fosi fɔ la ɲumanya kɔ. Nka y'an dɛmɛ ni duwawu ye dɛ. N'Ala sɔnna o bɛ bɛn ko la sa. Fini kɔni n'a ba kɔni tilenna kɔni, u bɛ bɛn a la. Fini ko in bɛna wolo min na. Mɔgɔ fana dan y'i se ye dɛ. Nka Awa man ɲi dɛ. Awa de bɛ ka Gogo lafili dɛ. Gogo bɛ fili fili kɔnɔ a ka diɲɛlatigɛ in kɔnɔ bi a bɛɛ ye Awa de ye. Ne taara Awa kuma ne mɛnna k'o fɔ n ko ne tun b'u nɔfɛ jɛ de la. O ye tiɲɛ ye. Munna ne y'u ye k'u to yen bi parce que u tɛ tiɲɛ sira de kan. Kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ. Halisa i bɛna tiɲɛ bɛɛ ye kɔfɛ nin kɔ. Gogo yɛrɛ bɛna dɔn ko Hawa t'a nin ye don min na o don ni bi tɛna kɛ kelen ye halisa. Hawa bɛ min fɔ a kɔfɛ n'a y'o mɛn a bɛ Hawa ye k'a to yen pewu pewu a bɛ gɛrɛ i la don min tɛna kɛ bi. Ala k'o don duman. Ni jɔnni kunnandi don a bɛ tugu i kɔ dɛ mais ni jɔnni kunnanko don a bɛ dɔ kɛ tan. N y'a mɛn nana. Ayiwa. A diyara n ye. Komi n kun nana n ka sigi o kan de ɲɛɲini. Ala yɛrɛ y'o kɛ ne y'o kibaruya duman sɔrɔ. Awɔ Ala tanu belebeleba ye. O kɛra. Ne de kun nana i lajɛ. A dɛmɛ ni duwawu ye. Ala de bɛ da kunnandi dɔn. Lumakɔnɔ y'a dɛmɛ ni duwawu ye. Koyi. Walayi. Ala ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma. Amina ya rabi. Halisa Ala k'i yɛrɛ dusu suma den. Halisa halisa Ala k'a k'i dusu suma den. Amina amina. Nin diyara ne ye bi koyi. Walayi. I ka fini minɛ n bɛna taa. Awɔ. Aa tiɲɛ na nin ye. Ni dimi wulila i sen na bilasirali ma sɔrɔ bi ta. Ayiwa ne ma jigin i la. Kɔrɔyaw nana o ma jigin i la walayi. Ɔ k'an bɛn han. K'an bɛn. Nse i mɔgɔ sɛbɛ. A diyara n ye yɛrɛ de. Ka lomakɔnɔ lolo yira ne la ko lomakɔnɔ bɛ na k'a sɔrɔ a ba jigi t'a kan a fa jigi t'a kan ɔ o ka na ko mɔgɔ ka wuli ka bila o kɔ dibi la ko ka s'o la ɛ o kɔrɔ ko ne ma segin kɔrɔlenw ma dɛ bolijuguba manden boli e de ko ko san ka diya sɛnɛkɛlaw la ko kalo ka diya bange ka diya bangekɛlaw la telen ka tiɲɛ kan bamanan kɔrɔlen olu ma kɔnɔ o kun ka fiɲɛ sɔrɔ maa ka wuli ka bila o la dibi la cɛ ma dolo ye muso ma dolo ye ji tatɔ yɔrɔ min mɔgɔ m'o dan lɔ lomakɔnɔ dolo bɛ ye cogo di ka daminɛ kunun ma se bi ma ɔ ni se kɛra o la se kɛra ne de la se kɛra aw sigifɛnw de la se kɛra e bolikɔrɔ la manden bolijuguba. Lomakɔnɔ ka woro dun masakɛ lomakɔnɔ ka woro dun jamana tabaga jamana jɔbaga ni se kɛra lomakɔnɔ na se kɛra aw la manden bolijugu i ka woro filɛ ne donsoba n bɛ n kɔ kɔlɔsi. Thank you.